Bamako ana lamini na bolvada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouakari ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka fo. Teliko o ti bila don kelen ɲani ye. Bouakari ni nin dana in gosira i k'a dɔn yamaruya dira an ma kunnafoni an ka lakali. Kunnafoni min bɛ lakala anw fɛ Bouakari an yɛrɛw ka jija tɛ. An ka kunnafoni ɲininen tɛ an ka sɛbɛnni tɛ. Bouakari k'a dɔn cɛbakɔrɔ dɔw de bɛ yen minnu kɔni bɛ boli la su fara tile kan. Kunnafoni mana balan yɔrɔ o yɔrɔ Bouakari k'a dɔn olu b'a sama ni kana sɛbɛn furaw na o nana masumali dɛ anw de b'o ta k'o kala Bouakari kɛ i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ nafa ye jamana denw ma sabula a bɛ jamana kunnafoni de kofɔ politiki kuma sɔrɔ kuma jamana taabolo n'a nabolo hadamadenya olu kumaw ani kabako kumaw Bouakari a bɛ nin de kofɔ ɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an b'o kɛ Bouakari k'a dɔn bi dun ye duwakun daminɛ ye nɛnɛ don Bouakari k'a dɔn yanni sɔɔni cɛ an ka don sunkaloba jara la Bouakari an don dɔ filɛ koba la Bouakari min ye a bɔ limaniya ye Bouakari k'a dɔn sunkalo a b'o kofɔ nka Ala bɛ deli fana min ye musakaw ye olu bɛ nɔgɔya cogo min na n'o kɛra an na su ɲuman kɛ Bouakari su in i k'a dɔn an b'a k'an yɛrɛ ye a tɛ kɛ Ala kama sabula Ala m'a fɔ maa si ye ko ale yɛrɛ Ala bɛ sun Bouakari i ka sun e de b'a tɔnɔ sɔrɔ ni nafa b'a la e de b'a nafa sɔrɔ an sigira Bouakari nka baara in tɛ k'a bada fɔ an maa dama dɔ ka fara ɲɔgɔn kan sɔgɔmada in na Sylvie ale bara k'an jaw ta Bouakari k'a dɔn min ye kuma yɛrɛ a sira o den bɛ Mamutu Surunin ma Mamutu kɔni ale bara k'i waa da la min b'a to diɲɛ bɛɛ b'an sɔrɔ ayiwa i k'a dɔn waati fɔlen kɔnɔ n'an ko min ma to a ka na direct la ni Mamutu ye yamaruya di danganiya b'ale de bolo an b'a kalan daminɛ karamɔgɔ de b'a fɔ ne ko bala cogo bɛɛ Bouakari Sidiki wara ye n gɛn i taara o lakali n kisira o ye tiɲɛ ye nka cɛ don walima muso don Bouakari Sidiki a ye kalo tigɛ sabula wara t'i gɛn k'i b'i jɔ k'o cɛya n'o musoya dɔn siga t'a la Bouakari n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la preuve chère Umaru Konatɛ Baru Kolondigi nin y'a ka fasiri ye Baru ko i k'a dɔn fanga ɲɛmaa kumana min ye général Ablaye Kwale ye Ablaye Kwale Bouakari Sidiki i k'a dɔn san o san ni san yɛlɛma kɛra ɔ jamana ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen bɛ taa foli kɛ i k'a dɔn jamanakuntigi ye o de senfɛ premier ministre ye Ablaye Mayiga Ablaye Kwale a y'i da don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna san 2025 min ni min kɛra jatew wulilen don min ka san 2026 an bɛ san min na min ni min kan ka kɛ n'o ye wulibali ye Bouakari i k'a dɔn ayiwa min ye général Ablaye ye premier ministre a ko an bɛ donni minɛ i ko bi tiɲɛna jamanadenw sigilen bɛ ka fɛn caman kɔnɔ wa u jodo u n'o kɔnɔ ni yɛrɛ ka kan wa kan ka k'u ye fana sabula min ye jamanaba in ye Bouakari k'a dɔn a kun n'a kun sigi kelen don ka fɛn min kɔnɔ kosɛbɛ malidenw mago bɛ fɛn min ni fɛn min na Bouakari i k'a dɔn ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ a ko n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ jamana in i k'a dɔn a kuranko a gɛlɛyara fo ka tɛmɛ gɛlɛya kan jamana mago bɛ kuran na o tɛmɛnen kɔfɛ taji ye a ka bɔli kɛ a kana tigɛ bilen Bouakari sanu min ani marijana min bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ hakaja o ka bɔli kɛ min ye kalanko ye Bouakari k'a dɔn ka sira kelen minɛ ten sa an ka jamana min ye a lakanabaaw ye olu ka wuli ka jɔ ni cɛsiri dɔ ka fara o kan hali bi n'a ka bi malidenw bɛ min nɔfɛ Ablaye Mayiga i k'a dɔn a ye nin fɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kuranko mago o bɛɛ Bouakari tiɲɛ don malidenw u mɛnna kuranko a gɛlɛya kɔnɔ u mɛnna dibi la a ko ale n'a ka gouvernement a bɛɛ layidu kelen de jamanakuntigi sigilen filɛ sabula a ye katimu min d'u ma u bɛ wuli ka jɔ min kan k'a kɛ san 2026 a bɛ fɔ ko décembre yɔrɔ o yɔrɔ Bouakari yan n'o cɛ i k'a dɔn kurantigɛ bi ban jamana kɔnɔ k'a fɔ a bɛ kɛ sani kelen kelen wa heure 12 walima heure 6 o banna Bouakari kuran tɛ tigɛ bilen jamana in kɔnɔ yanni décembre kalo cɛ a ko a dalen don la o danganiya b'a bolo dabali minnu tigɛlen don fɛɛrɛ minnu tigɛlen don kuranko la Bouakari k'a dɔn o dɔnnen bɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la jamanakuntigi yɛrɛ a ye wulikajɔ caman kɛ min bɛ se k'a to u bɛ hakilinaw sɔrɔ a ko wulikajɔ fanba dɔ ye
min ye kura kɔni ye Bouakari yani décembre cɛ yani sɔɔni ja sunkalo in yɛrɛ dɛ Bouakari k'a dɔn 100 o 100 kura sɔrɔli malidenw bolo k'a dɔn an bɛ 80 kɛ 100 na y'a dɔn kɔni o di belebeleba ye Bouassiriki a ko 2025 bi kunjɛ yɔrɔ o gɛlɛyaw kunbɛn ka dabaliw tigɛlen don min bɛ se ka to nin bɛɛ lajɛlen bi nɔgɔya n'o y'i bɔ a la Bouakari wulikajɔ kuraw bɛna boloda kura bɛ sɔrɔ fɛn minnu fɛ Bouassiriki olu donnen don i n'a fɔ projet wulubanaw minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn kuran yɛrɛ bi bɔ ayiwa fɛn minnu na Bouakari k'a dɔn olu jidili ani olu dilanko ɲuman an'o sɔrɔko ɲuman o bɛ kɛ dɔ ka bɔ taji jeninda la wasɔn kuran ka sɔrɔ Bouassiriki n'o y'i bɔ yen ni kuran sɔrɔla mɔgɔw mago bɛ jɔ ji la a ko ji ni kuran hadamadenya tɛ taa o kɔ o malidenw mɛnna muɲu na malidenw mɛnna i k'a dɔn kɔnɔni na Bouassiriki i k'a dɔn waati dɔ sera sa i k'a dɔn min kɔni ye jamanadenw ye an bɛ se ka lafiyaba sɔrɔ cogo min na a ko min ye ji ye Bouakari k'a dɔn dabali caman tigɛra fɛɛrɛ caman tigɛra min bɛ se k'a to ji bɛ sɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen la wa ji ɲuman ko don kɔlɔnba caman sen na Bouakari o yɛrɛ k'i bɔ yen robinet wulubana minnu sen na kɔsɔ in na Premier ministre Mayiga a y'a jira k'a fɔ olu kɔni a tuyau samana ni ka taa yɔrɔ caman na an bɛ donni minɛ ko bi yɔrɔ caman kɔni bɛ yen olu bɛ se k'a fɔ tabarikala jiko la sabula ji ɲuman sɔrɔli Bouakari o ye wajibi ye a ko n'o tɛ Agence nationale des énergies renouvelables Bouakari des biocarburants non bioénergie voilà bioénergie Anadeb kaya tun yɔrɔ min a ko o ka wulikajɔ kura minnu kɛra Bouassiriki u ye bolonɔbila kɛ u ni Russie jamana lɛ ni olu bɛna u ka dɔnniya an'u ka seko bɛɛ lajɛlen ta k'an sɛgɛrɛ kana ɲinɛ panneau baden minnu fana sigilen bɛ min bɛ se k'a to i k'a dɔn kura bɛ sɔrɔ panneau solaire minnu ni jamanakuntigi yɛrɛ y'a yɔrɔ caman kurubukari a ko a dɔw ye ayiwa kura yɛrɛ dili daminɛ koyi Bouassiriki a ko i k'a dɔn siga fana t'o la gouvernement a ye wulikajɔ bolo da taji min ye ji bondow ye Bouassiriki i k'a dɔn o den 91 Bouassiriki i k'a dɔn o sigira sen kan min ye ayiwa mètre 1200 Bouassiriki safurula min ye kɔlɔnbaw ye kɔlɔnba 1200 Bouassiriki i k'a dɔn olu dayɛlɛla yɔrɔ caman na a ko n'o y'i bɔ yen Bouassiriki i b'a ye ka fana k'a fɔ min ye yɔrɔ caman ye du 12 olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ji sɔrɔ kɔsɛ in na Bouassiriki o fana o dɔnnen don nka hali b'a ma bɔli kɛ min ye dabalikura min tigɛlen bɛ Tɔnbukutu Kayi Bouassiriki k'a dɔn a kana se ka dɛsɛ in fana a ko miliyari 60 o ɲɔgɔnna de talen don ka don i k'a dɔn ji la Bouassiriki yɔrɔ kuraw fana bɛ yen min ye Moti Seware San Bamakɔ Doila Welesebugu Bafulabɛ Bouassiriki yanni sɔnni cɛ i k'a dɔn an n'an buru baara i k'a dɔn rolonɛji la fa bɛɛ lajɛlen na n'o y'i bɔ yen Bouakari i k'a dɔn jamanaden ɲɛ bɛ fɛn dɔ la o ye nafolomafɛn caman de ye a ko basigi donn'o na koyi min ye an ka Marijanɛ ani sanu ye Bouassiriki k'a dɔn jate bɔlen don kan min ye foloko falaka ye walima nganamu o banna Bouassiriki k'a dɔn wulikajɔ caman kɛra kɔsɛ in na min bɛ se k'a to a k'o bi don ba la o de la i k'a dɔn sanubɔyɔrɔw Bouassiriki k'a dɔn sarakura sigilen bɛ ni ka ɲɛsin olu ma maa minnu bɛ sanu kan k'a bɔ sarakura talen don ka ɲɛsin u ma ni Ala ko k'a b'i dɛmɛ Bouakari k'a dɔn a bɛ dɔ de fara dɔ kan a ko lithium min n'o ye gulumanata in ye ani awa guala Bouassiriki o lithium nafa min b'o la bi o yɛrɛ bɔli fana daminɛna Bouassiriki minnu b'a k'u san olu fana b'a ka nafolo sura an kan a ko fana y'a damata mana ye o tuma Bouassiriki k'a dɔn yanni sɔnni cɛ malidenw ye Ala deli min kɛ a bɛɛ lajɛlen bi ɲini ka ɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la prévu kɔnɔ sɛɛrɛ karamɔgɔ de waati wɛrɛ la prévu ka se faselijɛkulu ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni saba bɛ bɔ sababu min k'a ma ko soir de Bamako Youssou Konate nin y'a ka faseli ye Youssou ko min ye anw ka tajiko gɛlɛya a daminɛ fɔra dama ka na se bi ma i b'a ye k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ sigila sen kan min ɲɛmaa yɛrɛ tala ka di an ka minisiri ma minisiri min n'o ɲɛsin bɛ usine ko ani jagoko ma n'an k'a ma ko Musa Alassane Jalo u ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɔ kɛ sanga
n'a ka waati waasa jamana taji ko a ka se ka lajɛ ɲɛma jɔlen na gɛlɛyaw ni filiw bɛ fa minnu fɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka latilen cogo min na o hukumu de kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ min alamisa tɛmɛlen n'o bɛnna février kalo tile 12 ma san 2026 i b'a ye minisiri yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan o ka taa se maa minnu ka baara ye taji donni ye ka don jamana kɔnɔ a n'olu ye ɲɔgɔn ye o kuma na a jirala k'a fɔ min ye camion 800 ani 43 olu de kɔni ye taji k'o donni ka don anw ka jamana kɔnɔna na a kɛra furancɛ min kɔnɔ i b'o dɔn wa février kalo min n'an filɛ nin ye o la o tile 2 ka taa se a tile 8 ma san 2026 n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye furancɛ dɔ fana ye o fana jatew dasela o fana ma janvier kalo o tile 26 san 2026 ka se février kalo in tile gale ma san 2026 n'i y'a lajɛ min ye camion citerne belebelew ye o 750 olu de taji o miliyɔn 34 o salo ka don an ka jamana kɔnɔna na ko sanga février kalo tile 2 ka na tile 8 la san 2026 min ye camion dɔ fara la o hakɛ kan o n'o ma kɛ 757 ye wa min ye février kalo tile 2 ka sa tile 8 ma san 2026 camion 800 ani 43 olu de taji miliyɔn 38 ana kungan fɛ ko doni ka don jamana kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ ko ɲinɛma k'an ka marabolo fana kɔ koyi marabolo kelen na bɛɛ lajɛlen y'i ɲɔrɔ sɔrɔ wa n'i y'a lajɛ fana marabolo dɔw tun bɛ gɛlɛya dɔɔni bɛ ɲini ka don olu ta la i n'a fɔ min ye Joyila mara ye Kucala fo ka taa se Mopti ma nka bi an bɛ don de ko bi i b'a ye k'a fɔ ni marabolo 3 ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka taji sɔrɔ i n'a fɔ Bamakɔkaw b'a la k'a sɔrɔ cogo min na maa t'a ra minɛ na tugun station d'essence kɔnɔna na min ye taji feere yɔrɔw ye bɛ na dɔrɔn i mako bɛ hakɛ min na o bɛ k'i ka bolimafɛn kɔnɔ i bɛ taa ni kun ye wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ hakilina dɔ t'a mɛn minisiri n'a jɛɲɔgɔnw fɛ minnu ka baara ye taji donni ye ka don o de ye ONAPU a ka yɔrɔ fɛrɛlen belebele dɔ labɛn min bɛna kɛ stock ye min kɔni k'o kɛ min ye taji dingɛ belebele ye o ka se ka kɛ mara yɔrɔ ye n'an mako jɔla taji la a ma se citerne ka taa salo ka bɔ jamana kɔ kan ka don n'a ye u mana don n'a ye u doli sa tɛ koyi nka maralen dɔ ka kɛ an bolokɔrɔ min kɔni ni gɛlɛya ko a bɛ kunbɔ bɛɛ o maralen ka bɔ maaninfinw ka se ka o tajiko mago o dilan o la ka taa sɔrɔla gɛlɛya caman ma don taji sɔrɔli la ONAPU ale ni wakilu ni wasa don o la wa n'o fana bɔra yen ɲinɛma kɛ min ye gazi ye i y'a dɔn gazi an caman mako bɛ jɔ la zanko an dɛntɛtɔla min filɛ nin ka taa sunkalo kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko taji fana minisiri ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi taji citerne dɔw fana faam'o la sɔɔni olu bɛ sira yɛrɛ fɛ koyi sɔɔni o bɛ don Bamakɔ kɔnɔna na minnu kan ka taa marabolo la olu fana n'u kunda marabolo kan maa bɛ se k'a fɔ nin ɲɔgɔn ye n'o ye nin jɛkulu ka ɲɔgɔn ye a tako 14 na jɔnko ala a kɛra wasa ye wa jigisigi kuma caman fɔra a kɔnɔna na nin ye sɛbɛn bamananya salo ka bɔ sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ Yusu Konate a ka fasiri wa merci ne bɛ n bolo kari ka don n bi kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma arc-en-ciel ala ka murujan o don wa kari k'a dɔn maa min y'a sɛbɛn ni dara ɲɛfɛ n tɛna da i tulo kan a t'a de ko BS ko a k'i k'a dɔn nin fɔn o fɔn n'a filɛ nin ye n'a bi ɲɛ n'a bi se ka kɛ wa kari fo k'a sɔrɔ bɛ bɔli kɛ nka nganamu kɛbaaw ani suɲɛni kɛbaaw wakati de olu de bɛ kɛ sababu ye jamana yɛrɛ ɲɛta ni k'a segin kɔ wa kari k'a dɔn hakiliw b'a la k'a fɔ nganamu kɛlɛli jamana kɔnɔ i k'a dɔn a kuma in sɛbɛn kɔrɔfɔra waati la ni hakili b'a la a fɔra ko CFA wari miliyari 80 o de tununna i ko to bina nugu la wa kari hali bi n'a ka bi a ko in dun bɛ danga jumɛn ɲɛma dɛ tiɲɛna min ye procureur général Mahamadou Timbo san 2024 ale ye kumaba in bɔ k'a bi tali wa kari kuma in fɔ min ye ministre min n'a bɛ kiiri kunna min ye dɔngɔnɔkɛ ye wa kari a ko tiɲɛ don nin miliyari 80 min n'a turunnen don wa kari san 2021 ka na bila san 2024 yalima a ko dun bɛ kɛ cogo di a ko nkalon t'a la min ye sɛgɛsɛgɛliw bi sen na wakati ki maa o maa n'i b'a la maa o maa n'i bɔra a kalama maa o maa ye fɛn don a la i bɛ taa kaso la an kana ŋanamu n'a sɔnni barika bonyana kosɛbɛ wakati k'a ko a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin fɛn caman ma maa caman de jɛra k'u bolo fa foroba nafolo la wakati ni ka digidigi kɛ n'a ye a ko min ye sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw ye a kun dun ye jumɛn ye wakati n'a ma ɲɛ k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kɛra k'a ɲɛ dɔnna miliyari 80 jɔnni de y'a ta wakati ki so bɛ min minɛ na wa wakati k'a dɔn ko bɛ danga jumɛn na a ko n'o tɛ Cour suprême min ye
ayiwa Mahamudu Timbo ye Mahamudu Timbo kelen ka nin kɔrɔfɔ in fɔ mɔgɔw ko tabarikala nin wariba kule min n'a sonyana jamana kɔnɔ jamanaden dɔw fɛ i k'a dɔn sisan kɔni an ka ko i k'a dɔn a bɛna ɲɛnabɔ sabula tigɛ mana da ninnu kan u bɛ wari in fɔ Bouakari kabini kuma in fɔ dɔw kana bila bi la mɔgɔw tulo fɔlɔlen don Bouakari ko wɛrɛ ma fɔ ko wɛrɛ ma ye bilen Bouassiriki i k'a dɔn sabula foroba cakɛlaw i k'a dɔn olu de b'a la Bouakari kuma in dun fɔ kana bila bi la maa caman b'a na minnu ma ɲinɛ ko in kɔ Bouassiriki n'a fɔra foroba fɛ b'a dɔn k'i da kan u yɛrɛ ye commencera ka tɔgɔ fɔ koyi sabula u ko jamana minisiri o maa caman minisiri kɔrɔ caman b'a la Bouassiriki k'a dɔn ɲɛmaaba caman b'a la Bouassiriki jɔni ni jɔni don u yɛrɛ ye tɔgɔ minnu fɔ u ko minisiri 11 minisiri kɔrɔ 11 la awula wala ale balawu da ye ayi u bɛ min jɔni jɔni don e ko minisiri de fɛ ni tuwa sɛbɛ de tuwa fɔ ko awɔ cyber criminalité ayiwa ita a mɛlɛw na sa wa n'i ye tuwa fɔ yan k'a sɔrɔ o bɛna fɔ k'i ka na ni sɛbɛnfura ye walima u yɛrɛ bɛ taa sɛbɛnfura san k'a lajɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ bɔli t'a kɔnɔ n'o sɛbɛn bɛ n'o sɛbɛn tɛ sabali ayi maa ma fɔ koyi ne yɛrɛ de kunna dɔ fɔ n ko kɛrɛfɛ ye da di Bouakari badeni mɛlɛku a bɛ manafura ɲimi safurula b'a fa Bouakari fasiri b'a ko a ko nin sɛgɛsɛgɛli ba kule min wɔra f'a ka waleya de dɛ Bouassiriki k'a dɔn Mahamudu Timbo mɔgɔw ma ɲinɛ dɛ Bouassiriki k'a dɔn miliyari 80 ka bon tununi ma o tuma an bɛ don ni minɛ i ko bi sɛgɛsɛgɛliw ani jateminɛw bi da an ka jumɛn na jɔni ni jɔni de y'a dun dɛ ne k'u welela ka ɲininka wa Bouassiriki k'a dɔn wari u y'a fɔnɔ wa a ko k'a dɔn ko in mɛn bɛ sa 2021 2024 ko in kɛra o la Bouassiriki an bɛ ka san 2 sɔrɔ sa yalima nin wariba in na to ayiwa ninnu bolo Bouassiriki ko mankan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ arc-en-ciel kɔnɔ a ka bi bɔli la Bouakari n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ waati wɔɔrɔ maa min mana i sigi ɲɔgɔn kan dama suɲɛ a ko n ko yɔrɔ kan ka woloma i fɛ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le républicain worodugu cɛ ko ani foroba ɲada sɛbɛnfura ye nin y'a bɔli ko 7,000 400 ani 10 a to an ka taa sa mun précision kuma tuma bɛ sa bɛn tɛ tɛna mɛn kɔrɔ kɛ fa kelen ba kelen o tɛ ka sɛbɛn u bɛ bɔ ɲɔgɔrɔ ne yɛrɛ de ma kuma in fɛ ni kun tɛ lafiya ayi sa je donne des précisions bon fɔ ko kelen fila mɔgɔw b'a kalama b'a kalama d'accord c'est pour montrer que Tcheblé, il a été vraiment un acteur de la démocratie. Ni en tega do sebe ko sebe no ka ko le républicain mami ka je ka sebe ni yoga fasiri ni ya sebe ko lajɛ I ba ye ka fɔ ko te ko ni basani ku matige ate dinga da yɔrɔ dɔ min ye bari ko mining ye ni ya lajɛ ke ba marala min ye min de lulo ye jongo ala min ya o ka sanu ni sebe fura min na be ke sabo ku yamariya o ka wa dugolo ka sanfɛla ka aduguma na ye sanu ni li o la I b'a ye k'a fɔ sɛbɛnfura in ka se k'a lakuraya ko o baaraw ma bolo da wa kɔrɔfɔ in a bɔla minisiri yɛrɛ da kɔnɔ n'o de ye Dr Amadou Keita ye ministre des mines n'i y'a lajɛ a kɔni y'a ye kɔrɔfɔ in ta k'a sansalama ministre ka laadala ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ n'o ye conseil des ministres ye k'a jira k'a fɔ min ye mining ye u nana ko k'u ka sɛbɛnfura ni k'a kuraya n'o ye sanu ɲini o pɛrɛmu ye jɔn ko ala a kurayala ka d'u ma wa n'i y'a lajɛ fana à ciel ouvert n'o de ye dama min kɔni n'o walankatalen don a dayɛlɛlen don min ye san 6 ye o baara kan ka ta ka o yɔrɔ sɛgɛrɛ n'o fana bɔla yen a b'a ye fana mine souterraine o fana san 16 o bɛna ta ka di sanu ɲinibaaw ma waasa baara in a bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ wa nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila kadara min kɔnɔna na o de ye anw ka dugujukɔrɔ nafolo faso kɔni b'a to a la a sɛbɛnfura n'a gafe kura min n'o sigila sen kan san 2023 nin baaraw bɛɛ lajɛlen nu dɔn bɛ ni ka se k'o kɔnɔ ko ni ka o de labato ministre n'o Dr Amadou Keita ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin baara ninnu n'i y'a lajɛ a bɛna kɛ sababu ye Mali ka nafasɔrɔ sira caman sɔrɔ nin baarakɛɲɔgɔnya in na an ni société belebele ninnu ni ɲɔgɔn cɛ hakilinajigi n'i y'a ta k'a lajɛ min ye barika mining ye u bɛ baara la hali n'a sɔrɔla o cogoya kun tɛ o ye o donni kama avril kalo dɔ tile 2 san 1993 yamaruya dila u ma wa n'i ye convention d'établissement
lajɛ d'exploitation des mines d'or de Lulo n'i y'a lajɛ Kɛɲɛba cercle kɔnɔna na convention in kɔni a bɛ t'i kɔsɛbɛ sariya bolo min na n'an ko a ma ko décret numéro 96/048 PRM n'o tala fɛrɛ kalo de tile 14 san 1996 a kɔni kun kɛlen bɛ ka yamaruya di nin société belebele in ma san 30 o kan k'o de kɛ sanu ɲinili la anw ka jamana kɔnɔna na wa a kun bɛ ɲɛsin dugukolo fiyɛfiyɛ min fana ma n'i y'o fana lajɛ min ye kilomɛtiri carré o 48 wa o 48 o de yɛlɛmana fo sigiyɔrɔma 3 n'an ko a ma ko 3 modification wa o kɛra sabu ye min ye kilomɛtiri carré a ka bɔ 48 la ka kɛ min ye kilomɛtiri 200 ani 61 a n'a kunkan fɛ. O tuma olu bɛ taa ni jamana sanu bɛɛ yan. Nka nin kɛra 1996 de nin sen ta n'i y'a nin kɔri jamana nin yɔrɔ min ye b'o di o bɛnkan bɛ 2023 o code minier kura a b'o kɔnɔna na maa t'a salo ka k'i kunna tugun k'a dɔn kɛsu kɔnɔ k'a kɛ avion kɔnɔ ka pan o banna c'est fini. Awɔ dɔw kun b'a fɔ ko code minier kura in k'a tɛ se ka appliquer wa. Awɔ tubabubilen donna kaso la yɔrɔ min na Asimi fara bolo finman kɔni Zango Maliden n'i ye nafolo ŋanamu i bɛ kaso kɛ kana siga. Mianga de bɛ fɛn min na k'o bila Mianga aw tɛ cɛ in dɔn. Nin ye mun ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ le républicain wɔrɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fasiri. Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lɔ fajiri ma genge Boubacar i k'a dɔn kunnafoni tɛ jamana min kɔnɔ kunnafoni tɛ sɔrɔ jamana min kɔnɔ walima kunnafoni tɛ di yɔrɔ min na a fɔ ko Lalomadugu Boubacar min y'an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ bɔli ye Boubacar Sidiki sɔmi kɛra k'a fɔ bin bɛ k'an ka kunnafoni jugu dili la kunnafoni cɛjugu ani kunnafoni bana min olu dili la o de la min ye Ablaye Diop Ablaye Jan Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ye jateminɛ kɛ minnu yɛrɛ ye kunnafoni dila yɛrɛ ye minnu y'a baara ɲɛdɔn Boubacar Sidiki k'a dɔn a y'a caman nomɛ min ka t'u bila an ka lasigidenso la a fanba bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra min ye ayiwa journaliste ŋana minnu bɛ ORTM na Boubacar Sidiki a y'u caman nomɛ ka t'u bila ambassade la a kun ye min ye kunnafoni cɛjugu mana bana min ka ɲɛsin an ka jamana ma yana anw yɛrɛ ka wuli u ka wuli k'u cɛsiri ne ka kunnafoni jɛlenw ye min bɛ jamana to a jan a ko nin hakilina in sɔrɔla jamanakuntigi yɛrɛ la min ye Ablaye Dia ye a y'a timɛ Boubacar Sidiki a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafoni dila minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'u caman bɛ baara kɛ ORTM na juma tɛmɛnen i k'a dɔn a caman nomina Boubacar Sidiki min bɛ se k'a to u ka baara n'o ye kunnafoni di ye u k'a kɛ u wasalen o de la maa min ni maa min kɔni dara u ko a bɛ batu ni dɔw k'a ma ko Kɔya Jakite ale kɛra conseiller Boubacar Sidiki communication ambassade Mali ka lasigiso min bɛ Bruxelles n'o ye Belgique ye Mahamadou Kɔnɛ k'a dɔn ale kɛra ayiwa conseiller communication ye ambassade du Mali Adissa Ababa n'o ye Ethiopie faaba ye min ye cɛsira daminɛ ale kɛra conseiller communication mission permanente du Mali n'o ye New York UC Ousmane Daw Boubacar Sidiki o kɛra conseiller à la communication ye ambassade du Mali Dakar au Sénégal awɔ o bɛ fɛ ka wari tɛmɛ vidéo de wa munna o bɛ fɛ ka wari tɛmɛ de vidéo ninnu bɛɛ tun bɛ jɔyɔrɔw la wari tɛmɛ kɔnɔ ouais mais denmisɛnninw caman bɛ yen ça permet à la nouvelle génération de venir. Voilà, c'est ça aussi. Voilà. Agali, Agissa, au Fana Nomena, conseiller communication, ambassade du Mali, Abidjan, Bouloir Djamanana. Boubacar a ko nous masouandi couvert quoi. Ni voix fleni, ni belle gelé journaliste kala de ka fo ka gun. Boubacar Sidiki ubu ka bara nyadon. Au delà Ablaye Dia ko yu sugandi ou masouandi couvert. Boubacar Sidiki ka do ka tabla ni lasigi denzo la. N'u taara ye kunnafoni jugu minnu bi cari hakilina jugu minnu bi cari maa wɛrɛ fɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma ninnu b'a kunbɛ cogo dɔn a kan ka fɔ cogo min na ninnu y'a dɔn an na dugawu don k'u ye sa i k'a dɔn u bilalen bɛ cakura min na ala k'a tɛmɛ ko ɲuman dan n'u ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lɔbu kɔnɔ fajiri karamɔgɔ de wari wɛrɛ lɔbu fajiri an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le rayon n'i y'a ta k'a lajɛ sɛbɛn fɔlɔ nin y'a bolo ko 135 ye MBG ye nin y'a ka fasiri ye a kɔni kɛlen bɛ k'a jira sa k'i jɔ muso madame Danbele Madina si sɔgɔ jɔn ko ala kule k'a bɔ bɛ ka ɲɛsin a ma min ye siraba belebele min n'o kan ka bɔ Bamakɔ k'i kunda Kulukoro kan ani ka bɔ Bamakɔ ni k'i kunda Kati kan nin yɔrɔ fila ka se ka Bamakɔ ni nin yɔrɔ fila ninnu kala ɲɔgɔn na i
ba ga go bara ka be yini ga ke to ka je ha ba u saraba nunu bara nun dona hakilina njigi février galo do kata se juillet ma san 2024 mi ye to joro fo ga nyamai général d'armée Assimi Goïta bara nunu bele jili adabanya folo aduna ale de fe wadi ya la jafana ajirala ka fo bara nunu ngoni abaro nun dole ko mi sanzaba ye no e kalo bisaba ani woro ye sanzaba jati ba e ka fo bara nunu nganga banka ko kanga banka be o de ma ka san 2024 kana se 2026 ma ko yele ma ko ni ya la je abe ni ga ke jigi woro ye ha mi madam damele madina e siso ko ye ale mi nye shi banga minengo ani tama go ma jamana ngo nana saraba misamani kuma ba abela jile ko ya tamene ga khalifa aledla kuna ma laje ma munu be ni sarada wolo nunu chama do yombe ha gongo te gongo ye e bay manvu yera ga murata la gaba ngo so minu be sarada ina wa ka ro gutobli de ke so kono adatu no ma keta mayu ai le dunira duniga ya ilahi abe gongo dundro dongo do ubi to ko so la mauta la ga kene atukuna manne ni madne ma laje yere mare do amso madam dambele madna sisko e maye on mi je ka fola yaro on ni goudron che on ni serengia abe metri dama do bobo nga mura bambele ya manne laba mi tan nga ordonnance boy nam ima damne ndogoni dido kuma ndogo ya ay ka ndogo ya wa ndogo ya ate ndogo ya ndogoni do mi mai baraka ke mo yere kote nyama ya bloko ni femi mai du mamau aya faye na me fele mi na ba yini mais ni warse madna bulu abaka tuguni na kuma folada abato munu nganga warda ma ku ku tagal yo mu warga wasa warga lako aywa nam mi ye wuli bali ye no ba la ka fo madna ye o de be ko ngoni tori kuna de ngondo bali do saraba bele mi no be bobo mo ya ka ta kulukoro wali ma ga bobo mo ki kunda katika o surai adlali abaraka tilia rajabi ngo bola bara ngoni mem anzrale de do yani samiya wara ki kumbo tuni o ko ni dewo na mallake amaine so minu nganga kari uyolu be yara wo ulu be yara la kan kene fie boti foi nga ni nga mzogo nyina wala wargo foi make kulukoro sira manne na bita wari ni yoromina agata wari ni akata iterke fura fe sanu joni sanu ge aluseni sanu sanu wardama yoro nunu gadla awo na madla dongo wala mamunu be sirada wolo nunu no bele jile oni kamana gabe nyona bana te bana ye murata muraye gongo de be wuli ka dlofo manifu be tunu nyona imai amura be na halbi ni mana malaje dongo ala mausege ledu mi ye furanje o mi ngonu ku fola mi ye chomojoro fonga nyama no général d'armée Assimi Goïta ako mi ye ekalo bisaba ani wore o te sanzaba ye o sanzaba go bara nunu bele jile kunganga banga beni oye ko wako yano che gele amunu na muno soro ni zira nunu la tamalila banga ku anga njeziri wasa jamana nyama o bara mamunu bulo dabe ga yeshi malde kilina bele jile ma anga sega nafaso rala wati dona taw konna gani ya laje mi Bamako kulukoro ye no RN 27 ye na folo mi no kanga douala o de se fo war milliard bisaba ani saba ana ku ga ve ni we sabai semna salo ka bo le rayon kono ka je ka se bo ka fasiri Bonjour, Mbibo ni sebe nye sebe mi nuka ma 22 septembre. Yela ma horonya do. Ma mi nya sebe atwa de ko Ibrahima Diallo. Boartiri ki ika donga musoko nyela bara atwa wargo yi. Foi mage galumbi da. Wa kare aboni bangu ta ka laje. Jamana ngono mi nye bedem SI. Bangu ka bangi. Malika bangi. Bangi mi nywande farafina. Boartiri ki ode bedem SI. Uka nywanye bikonon don ani kilina. Boartiri ka do akera. Sebe ko akikado wasa dado kenenga bisoja damado kenenga sabula mi nye conseil d'administration e uye nywanye ke nywanye boyana karama kumbe Ahmed Mohamed Agamani ale de conseil d'administration toro aba to ko no fe et puis dia foga jege dia foga te gwa so abi wole ka dai kanasiga Ahmed Mohamed Agamani odo anyana wa odo
Batiri akika don min ye bangi nyama so yi ika do lu kun bɛ kɛnɛ kan Umaru Konte maraka do abi bɔ ɲɔrɔ Batiri ki ka taa se a ka dangaw ma akika do ani baarakɛla ɲɛma bɛɛ u sigira kɛnɛ kelen kan u ye kɔrɔfɔ bɔ ka bi Mohamed Agamani ika do a kumana a ko groupe BDMSA a ko jɔnkwala ale yɛrɛ dabali banna koyi gɛlɛya min kɛra san 2025 u ka tila ka nin wuli ka jɔn in kɛ Batiri ka nin nafa ban yi ka salo ka bila jamana wande kɔnɔ a ko k'a dɔn nisɔndiya ko don nga maa kelen tɛ se ko la a k'u baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'o ye ayiwa Bank of Africa BMCE ka taa fara i k'a dɔn bolofara tɔ bɛɛ lajɛlen kan a n'u baarakɛɲɔgɔn u bɛɛ lajɛlen kan ka fɔ ka waleɲuman dɔn sabula danaya de kɛra sababu ye min y'a to banki a ye dan kɛ o k'i bɔ yen baarakɛla fɛn o fɛn bɛ ayiwa banki in kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ni foli ka kan a ko sabula n'i ye jateminɛ kɛ u kun bɛnna min kan u ka ɲɔgɔn ye tɛmɛnen na Batiri k'a don tɛmɛn'u ka koyi a ko BDMSA min ye décembre kalo tile 31 san 2025 Batiri k'a don yɛlɛla sanfɛ sabula jatew ani hakilinaw ani baara yɛrɛ tacogo ani ko yɛrɛ walawalacogo i b'a ye k'a fɔ jɔnkwala maa bɛ se ka nisɔndiya banki ko in na a ko 2025 a kɛra san ye min gɛlɛyara diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'o kalama nka i k'a dɔn ayiwa BDM kɔni a ye nɔbɔ sabula kɔrɔ ni tile bɛ a ye fa bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ sɔrɔ ye o de la a ka bolofara minnu bɛ yen i n'a fɔ Burkina Kodowari Senegali Batiri i k'a dɔn ninnu fana nin bɛɛ lajɛlen u ka jate bɔ jate bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna ni k'a jira k'a fɔ jɔnkwala banki in bɛ ɲɛ banki in bɛ ɲɛ o a bɛ ɲɛ Ablaye Dafe ye BDM bila yɔrɔ min banki yɛrɛ a kadiri yɛrɛ n'i y'a jɔ 100 sara la an bɛ se k'a fɔ 99 a bɛɛ ye Maliden ye a bɛɛ ye Maliden c'est pas là le problème i min ka d'o bɛɛ ye i b'a dɔn a bɛɛ y'a daminɛ kabini dugumana na fo ka yɛlɛ sanfɛ bi o b'a ɲɛdɔn n ko b'o de f'i ye Ablaye Dafe Mamadu Iwaro Jaraw ka na se n ɲininka man diya i ma ka se bi Konte ma Bouakari ninnu bɛɛ lajɛlen ye banki in daminɛ kabini i k'a dɔn le plus bas ka se fo sanfɛ bi nin bɛɛ lajɛlen ye se k'o kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don nin t'an to an ka taa ji min ji jala sunkalo saison min filɛ i ti jɔ n kɛ Tezara la Coga Tezara premier o bɛɛ bɛ karamɔgɔ waati wɛrɛ naam ne ko wala cogo bɛɛ Bouakari Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Sahel kunnafoni nin y'a bolo ko siɲɛ 50 ani siɲɛ 6 ye maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Cɛkɔrɔ Jara Cɛkɔrɔ ko a k'i k'a dɔn foroba baara n'i ye san caman k'a la i ni lafiya bɔ ka kan Bouakari k'a dɔn lafiya bɔ in man ka kɛ sababu ye min b'a to hinɛ bɛ don i yɛrɛ la Bouakari Sidiki i bɛ foroba baarakɛla ŋana dɔw ye u to baara la Bouakari Sidiki fɛn bɛɛ lajɛlen se b'u ye nka n'a fɔra retraite san 1 san 2 Bouakari o hinɛ b'i minɛ a k'o banna Bouakari Sidiki i k'a dɔn tɔrɔmɔɲɔ min n'an k'a ma tubabukan na indemnité o min kan ka di n'i taara retraite la Bouakari k'a dɔn a bɛna yɛlɛ koyi sabula ɲɔgɔn ye dɔ kɛra jumajan tɛmɛnen kuluba jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔ Bouakari i k'a dɔn a ye jateminɛ kɛ i k'a dɔn u bɛɛ n'a kan min kɔni ye indemnité départ à la retraite Bouakari i k'a dɔn sisan kɔni maa caman yɛrɛ nakɔrɔtɔ k'u bɛ taa retraite la a ko nin bɛna kɛ hɛrɛba ye sabula i ka san caman kɛ foroba minnu b'a la ka kɔrɔ olu b'a santiw ta kan wa minnu dara o ma fɔ n ye dɛ Bouakari a ko kɔni a tɛna n'a daminɛna hali minnu b'a la ka kɔrɔ i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la Bouakari sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ min kɔni ye bɛnkanw ye ani yɛlɛmali kuraw Bouakari Sidiki i k'a dɔn nin hakilina ɲuman ye sabula i k'a dɔn foroba baara min ye i taalen retraite la n'a fɔra ko ayiwa fitinin de bɛ ta ka d'i ma Bouakari a bɛ maa de bɛ galabu kari sɛbɛnnikɛla ko o jigi waro banna jamanakuntigi kɔni ani jamana dɔnikɛlaw u sigira ka kuma Bouakari k'a dɔn yɛlɛmaba de bɛna don a la ko in yɛrɛ kɔni e ko ayiwa hakilina a ma daminɛ kaban de sabula min ye foroba baara fana ye ani denmisɛn minnu bɛ yen n'u sigilen don ka ca kuraw kɔnɔ Bouakari Sidiki k'a ko bɛɛ lajɛlen de bɛna teliya waasa maakɔrɔw fana ka se ka baara sɔrɔ joona nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Sahel kunnafoni kɔnɔ
aka bi bolla ramo to wato rasalu no fana be ufo ni taga do ni sabambe bo sabamno ko ma ko e plume libre plume libre isa jakite ni aka fasire flage ko ni ye wuli ga joye mali ani shinwa jamana ni yoje flani teria je dongo do kokura bawo je dongo do teria adili le bada ka soso kata o goni ngala sabu yesa mi alamusa tebele no bena february leta ani flama sa 2026 shinwa ga la sigide enzo mi no be onga fa ba kon nana ya la sigide no de ye li siango agata se onga ministre la santé de développement social o ka chide no ye adama e jamutene ye nunu ngoni jena ka faranyanga sa shinwa ye deme do bo o ka shinwa jamana ga ko ta ko di hospital jumali ma hospital jumali ni deme be na ke sabu esa wasa barake mina munun be ni anga dokotoro mako o be jwala sanga na ga wati ka do fara mina yanga na daula ka wasa banabato no jangoroto munun no lubeta hospital jumali la o ma mako no de kenya ka se ka soro jona o baro ka se ka time ina fo la yinu bulo dambe choko mina ni ya ta ka laje ibaye ka fo mi hospital jumali plateau technique no de dokotoro ulube bara mina hospital jumali la jongo ala ibaye ka fo sino kala sigide no lisi yangu ye aya jira ka fo ni mina munun dilevle na fulo na kasabi yanga ka bungo sebe se fo wari million bi shegi bonyongo o mina de tala ni kati hospital jumali ma sino ulu kala sigide zo mi no be jamana fa ba kon nana ya onga hospital jumali ma wasa mi dokotoro ka bara ka se ka latle ubulo wa mi ye sino dokotoro ye cheni muzo ulu fana be ya o hospital jumali la wasa bara nunu bele jile ka se ka kekanya wa no fana bolai ibaye ka fo ministre ka chide mino mekena ka no de ye adama e jamutene ye ale ajira ka fo minenu u bora ngeni yumana wa odile mi inflene hospital jumali ma munu fana be na minenu ta ka bara ke nae una bara nunu bele jile ke ina fo ala yin lembe choko mina jamana de kilna bele jile ka nimezi wasa anuka kuna ulo konnana wani ya laje ibaye fana ka fo sa 2025 tebele hospital jumali ay koni ay kuna ulo munu fara yuanga koni ukara sabu esa wasa bele jile ka se ka nusondia wa keme sarala keme abaro bele jile kunjala ka se ahagela wani ya laje ni minenu nun zoro le ali se jamdene ka fola ministre ka chide ni mina ga sabu etere mi be onga jamana ni shinwa jamana ni yuanje ka se ka to ni ka dili dugata ka sinzi wa mi ye flani deriya ye dona duje ni kura de be fia ala ba u sino ulu ye jamana mi na ko ni naso ni feteriya ma ye dungo do kokura ye dungo do nyeta ni we sabai wemna salo ka bo libru kono isa jekti aka fasiri Bosirigi wati na ka wati ma se bita e kwanda blaya yala nga ngo do nywana Bosirigi ni ay wafa chuli ke sebenye menye ala mahina na baba jawara ka demaya bulibana falaje Anvers o before ga fana bolewa abe wedi yayi koni enyebe ni iye kulukoro sala kele mi na fara kaburu do daba inve Bosirigi yani kasi kaburu do dma fɛn sotiba kaburu do ni farala gudura fɛ k'i kunda k'a kɛ n'a fɔ i bɛ taa ayiwa n y'i ɲininka min ye sotiba ye Bouakari i k'a dɔn y'a ye design y'a ye design bɛ yen Bouakari yanni ka se i k'a dɔn Solomani Fofana ka yɔrɔ ma y'a ye design a fili numan fɛ Bouakari k'a dɔn fini kalako ɲuman min ye borode ye tissu bazin min galana Dakar min galana Nigeria min galana Dubai ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kelen bɛ yen a forokɛni i n'a fɔ min filɛ nkan na ala y'a ye ye jama ka bila an ka foli bɛ ye a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri la i k'a dɔn min b'a to pɛrɛporte an bɛ se k'o sɔrɔ yɔrɔnin kelen ka tɛmɛ n'a mago ye Bouakari waati dafara yanni waati ka dafa Gedebine mairie Yara an bɛ a fo Gedebine mairie maa duman kɔni don nka a ti fɛn de ci maa ma a tulo b'i la a ti fɛn de di Yara ma fo n'o tɛ Dankɔrɔba i k'a dɔn ale dalen bɛ Welesebugu Bouakari k'a dɔn nin ye cikɛla masa ye radio so min filɛ nin ye Welesebugu la Jonathan Bouakari k'a dɔn radio baara tɛmɛnen kɔfɛ nin ye sɛnɛkɛla belebele sabula hali ɲina min ye ayiwa n ye ɲininka maaɲɔ ye ka taa se ɲɔ ma wara n'a ye Welesebugu maire da no a ko ne ma ko ne ka ko ma ye n ko he n ko kana sɔn daba k'an bila ɲɔgɔn na ayi ma bila ɲɔgɔn na n'a ye Welesebugu maire da a ka to bureau kɔnɔ ko ten n'an dara Welesebugu an bɛ jigin Jonathan kan
kuma siga ta kuma ina ba mary walma polisi so be ya abi Jonathan de do wole se mu be Jonathan waati dafara gari ka do burapele na jeno farko meje olu binu o shondi do kan ni to duna shuina 20h e ka do segi beken nguna foni kileka 21h30 ne ala sona ne be se kana kuma su ngono bamna ka jemu ka ko buluda sini ambiye kana ga so kro bi bo ni ngolu lakali menye Sylvie Vartain e ka do nyaado anake iye muso mi do fa bora e kata aka sarama ya saraba ala bide Fatma da ko ne fe bora sirani de jala koroji anaka bora yi ale kumbe kan an jawta mam tusuruni fiye tulu kala kumbale bolo wa salam